septembre kalo tile 25 san 2024 aw bisimilai Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Maladɔniya k'a fɔ 79e session de l'Assemblée générale des Nations Unies o yɛrɛ kɔni baaraw daminɛna kunu tarata septembre kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko minɛta o yɛrɛ kɔni kun kan ka ta cɛ fɔ septembre kalo tile 30 la o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba Ali Kɔkan ko ministre ye Abdoulaye Diop ani an ka ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement olu yɛrɛ kɔni bɛ kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni kan ka u da to kuma caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jɛnatigɛ ale gɛlɛyaw ye ani ni fɛɛrɛ minnu kan ka sɔrɔ o la u kan ka taa o yɛrɛ kɔni baroɲɔgɔnya ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni ada ye septembre kalo tile 28 yirana san 2024 kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye an ka ministère de l'éducation ye ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲinɛ kalanwule ye ko o yɛrɛ kɔni bolo dalen don ko bɛn octobre kalo tile fɔlɔ ma san 2024 kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalanden mansaw ye olu yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ ko kalanminɛnw ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka marabolo caman ye samiyɛ o yɛrɛ kɔni kɛlen don kɔ sababu ye k'a to kalanso caman o yɛrɛ kɔni datugulen don a yirala k'a fɔ kabi tɛnɛndon septembre kalo tile 23 san 2024 kɔnɔna na ko fɛn muso ka jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don walasa ka denmisɛnninw ale ni musolakaw ka hakɛ dun olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ka kaye ba sege ko o yɛrɛ kɔni di Kulukoro ale yɛrɛ kɔni kalandenw ma kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ dɛmɛ yɛrɛ kɔni donna kalanden minnu ma kalanden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛn kɔnɔna na ani u ka kalanden kɔrɔ ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonyaba ye an bɛ taa sankaw olu fɛ yen nɔ u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Saro a yirala k'a fɔ o dugumisɛnnin dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ale bɛ wele ko Siko Binganni wale yɛrɛ kɔni tala ka ni dugumisɛnnin o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ septembre kalo tile 22 ka don septembre kalo tile 23 la kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla u ka dugu ɲɛmaa yɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko binganni wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa caman ko o yɛrɛ kɔni tununa ko maa kelen ko o bɔnɛna ani na ko maa kelen fɛnɛ ko o yɛrɛ kɔni jugula fo k'a cɛ juguya a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni n'u ka administration ye ani u ka baarakɛyɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka dugu botigi ye yɔrɔ caman ko u yɛrɛ kɔni bɔla ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ halaki an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an minnu y'aw ci bila k'aw sigi k'an lamɛn an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw kan bɛɛ sini ni ala man ka jɔ an jɔ na